Alamisa octobre kalo tile saba san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ wɛrɛ fɛ ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔna la sa min ye jɛ ka baara ye o de ɲɔgɔn bɛ an bolo yan sa min ye tele fan fɛ maa jama dama ka wulikajɔ don yaasa aw bɛ se ka an jan n'an kumakanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Augustin Esubiki a b'o jama cɛma Musa Aidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ Lamine Kulibali a bɛ tele fanfɛla kelen in na yen nɔ sa k'a kun cɛ ni ne yɛrɛ balimamuso ye Salimata Wederaw ko bi arajo fan fɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen ni ne yɛrɛ kɔrɔkɛ sa garan bɛ Katikaw ka dangelen Bubakar Traore kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo don an y'o de fɔ yanni kuma ka caya gafew bɔra kumana min ye lesɔrɔ ale b'an bolo yan nɔ an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la indépendant a b'an bolo a kumana an bɛ tila k'an da don a la min ye soir de Bamako ye ale fana ye bɔli kɛ bi a kumana Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ a kumana min ye Info Matin ale bɛ kɛ ka bi kunnafoni gafew olu bɛɛ lajɛlen datugu sa hali wagati ni o ma an koro cogo si la an y'a fɔ a ye cogoya min na sa yanni kuma ka caya kisɛ ka kala an b'a daminɛ ni faso ka gafeba ye kɛ min ni o ye lesɔrɔ ye lesɔrɔ ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ dama dama na wulikajɔ minnu ni an y'o sugandi aw ye bi a da bɛ wulikajɔ fɔlɔ min na sa lesɔrɔ maaw u ka bɔli don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Babilen Dunbuya ale ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa min ye Bamako taga ni ka segin o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na n'o bɛ wele ko circulation ko min ye mairie du district ye sa ko o filɛ ka wulikajɔ belebeleba sabati kununko wulikajɔ min ko n'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye fee de circulation minnu ni olu bɛ Bamako n'an b'a dɔn k'u bɛ yelenw bɔ o 30 ko da donna o kumaw la ko kura ye sa ka fara min ye kɔrɔlenw kan Bamako faba kɔnɔna la sa ka se ka yelen ko kɛ sabati fɛn min ni o ye fee de tricolore ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ lesɔrɔ ka bi bɔli kɔnɔna la Babilen Dunbuya ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ɲɛma ni o bɛ délégation spéciale ɲɛfɛ min ye Bamako mairie du district faba kɔnɔna la sa ni o tɛ maa wɛrɛ ko ye Bala Tarawele ko ale de ye kibaruya bɔ ka bin kununko yɛrɛ ko ye ko a ye baara boloda baara min ni a tun tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna la sa ko retour transit administratif Dar Salam mara kɔnɔna la sa ko nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra yen nɔ ko min ye baara belebelebaw ye sa ko u bɛna o daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yelen ko ale tagabolo la Bamako faba kɔnɔna la min n'an b'a wele ko fee de circulation ko o tagabolo de hukumu kɔnɔna la sa min ye gafe ka ɲɛfɔli la lesɔrɔ o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CFA wari ale $194 ko o de bɛna don nin walaya ninnu bɛɛ lajɛlen da fɛ min ye mairie du district yɛrɛ ko musaka in bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ olu kun ko min ye fee tricolore ko o 30 n'a kunkanfɛn ko o de bɛna dilan ka bɛn ni Bamako yɛrɛ faba kɔnɔna ye yaasa min ye yelen ko ani taga ni ka segin circulation tagabolo la o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min a bɛ lesɔrɔ ka bi bɔli kɔnɔna la u y'a prépare latigɛ ko ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye fee tricolore ninnu ye sa ko rive droite o fɛn la sa ko min ye 17 ye ko o bɛna kɛ yen nɔ min ye rive gauche kɔnɔna ye sa ko 13 ko o bɛ kɛ yen nɔ o hukumu kelen in kɔnɔna la ka ɲɛsin ni lesɔrɔ maaw u ka ɲɛfɔliw ye sa Babilen Dunbuya ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a sabatitɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la mairie du district ye ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni a bɛ yen nɔ a bɛ waatinin bɔ a da daba a kumaw la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko bari baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sa ko a maître d'ouvrage o tɛ dɔwɛrɛ ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa jɛkulu min na sa ko tɛ dɔwɛrɛ ko Muhacom.sar ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa o de la min ye mairie du district maaw olu ka ɲɛfɔliw la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamako faba ye sa yelen ko circulation ko tagabolo kɔnɔna la sa yelen jumɛn ko don min ni o ye feew ye fee min ni a bɛ nuguji bɔ ka yamaruya di an ma ani min bɛ bilenman bɔ k'a yira ko an k'an jɔ o siraw fɛ ka Bamako faba kɔnɔna la ko a ko k'u kɛmɛ gɛlɛya belebeleba ye don tɛmɛnlenw kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye mairie du district ye sa u y'a prépare latigɛ k'a yira k'a fɔ ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen ko u bɛna a furan n'u tɛgɛ kɔ ye yaasa don nataw kɔnɔna la sa circulation o bɛ se ka sabati cogoya minnu na lesɔrɔ maaw ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko min ye maire min ni ale bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi n'o ye Bala Tarawele ye ko kuma dira a ma kɛnɛ in kan ko Bala y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ de don wulikajɔ min ni a bɛ wulikajɔ belebeleba ko fɔ ko n'i ye Bamako faba jateminɛ sa bolifɛn ko tagabolo kɔnɔna la ko kana taa yɔrɔ jan ko min ye mobili yɛrɛ dɔrɔn ye ko o mobili 300
ani mobili 80 n'a kunkan fɛ ko ni circulation jateminɛ Bamako diɲɛ don o don ko de bɛ taga ni ka segin na n'i y'o waleyaw jateminɛ Bala Jara ka ɲɛfɔli la sa ko a bɛ kɛ tagabolo min ni a sinsinnen don tagabolo min ni a tɛ ɲɛ cogo si la ni dugu bɛ bonya ko fo fewu olu ka labɛn tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye mairie du district ye ale bɛ jɛkulu min ɲɛfɛ ko u ye wulikajɔ sabati Bala Tarawele a ka ɲɛfɔli la k'u ye wulikajɔ sabati an bɛ don min na i ko bi sa yaasa nin waleya ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sabati fɛnw ye cogoya minnu na don nataw kɔnɔna la taga ni ka segin ko o ka se ka nɔgɔya Bamakokaw bolo k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛw ye fɛ ko o ta fanfɛla la ko o tagabolo kelen in na ko kuma taara k'a di min ye maître d'œuvre mun ni baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen olu la ni o ye Moha Sarr ɲɛmaa ye Mori Sako ko Mori Sako y'a yira sa k'a fɔ ko baara min n'a kalifalen filɛ nin ye ale ka jɛkulu la sa ko u b'a tɛnkun k'a se a dan na Bamako bɛɛ lajɛlen ɲɛna yen nɔ ko min ye wulikajɔ min ni a kɛra olu de y'a ɲini k'a fɔ ko baara in ka kalifa u la wa ko jamana ɲɛmaaw ani Bamako ɲɛmaaw ko u dara olu la ka baara ninnu ka a kalifa u la ko wa ko don nataw kɔnɔna la sa ko bɛɛ k'i sigi n'a ye sa k'a fɔ ko min ye baara in ye sa ko majɛ si tɛna bɔ min ye olu ka fanfɛla la fasiri a bɛ lesɔri kɔnɔna la Babilen Dunbiya ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ lesɔri kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin indépendant ma kɛ indépendant a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min ni an y'a sugandi ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la indépendant maaw ka fasiri don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Sayon Kamara ale de ye fasiri in kɛ ko colonel Abdoulaye Maiga ko a bɛ na fɔ ko o bɛna kɛ min ye premier ministre kura ye wagati cogoya kɔnɔna la koyi fasiri a bɛ indépendant kɔnɔna la u ka bi bɔli u y'a yira sa k'a fɔ ko a sɔmiku kɛmɛ nin waleya in kɔnɔna la a bɛ waatinin bɔ ko ɲɛfɔliw kɔnɔna la min ye indépendant maaw ka ɲɛfɔli ye sa ko min ye Dr Choguel Kokala Maiga ale min ni premier ministre don an bɛ don min na i ko bi sa ko wulikajɔ dama dama kɛra jamana kɔnɔna la nin waatinin kɔnɔna la sa minnu kɔnɔna la premier ministre ko n'a welela ka ban k'i b'a ye k'a fɔ ko maa wɛrɛ de bɛ taa a nɔrɔ bila maa jumɛn ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko min ye colonel Abdoulaye Maiga ko maa a donni kama indépendant maaw ka ɲɛfɔli la ko maa caman ye kuma caman fɔ a kow kɔnɔna la ko bari min kɔni bɛ yen nɔ sa ni o jɛyalen don ni o kibariya ko ni o bɔlen don ka bin nin waati kɔnɔna la k'o ti dɔ wɛrɛ ko ye ko min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Maiga ye sa ko a bɛ contrôle la nin waati kɔnɔna la a ka kɛnɛya o tagabolo hukumu kɔnɔ ko contrôle minnu ni u bɛ ka taa kɛ kɔfɛ jamanaw kan da yɛrɛ don bɛ jamana dɔ tɔgɔ la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni o ye Turki mara kɔnɔna ye ko an bɛ waati min na i ko bi sa ko Choguel Kokala Maiga yɛrɛ ko a bɛ wulikajɔ la Turki kɔnɔna la ko o kɛn bɛ sababu ye sa min ye colonel Abdoulaye Maiga don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ale min ni ministre de l'administration territoriale don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko ale ye nɔrɔbilali kɛ ka tɛmɛ ko o hukumu kelen in kɔnɔna la nɔrɔbilali kelen in ko a bɛ ka o boloda wa o kelen in ko o bɛ ka sinsin an bɛ don min na i ko bi wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ jamana ka ɲɔgɔn ye belebeleba min laban min ko ni o kɛra ni o ye ministrew yɛrɛ ka lajɛ n'o ye conseil des ministres laban min ko ni o kɛlen filɛ nin ye sa ko min ye Dr Choguel Kokala Maiga ye ko a kun tɛ a kɛnɛ kan ko min ye Abdoulaye Maiga ye sa ko ale de tun bɛ yen nɔ ale de ye baaraw ninnu min ye premier ministre jɔyɔrɔ ka o baaraw ka olu sinsin ko o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko kibaruya min ni a din bɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la n'a tun bɛ sikasika la sa ko a b'i n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi indépendant maaw ka ɲɛfɔli la sa ko gɔri ko o kan ka turu waleya in na sa k'a yira k'a fɔ ko min ye tagabolo in bɛɛ lajɛlen sa ko o de don ko n'i y'a jateminɛ ko gouvernement ko tagabolo kɔnɔna la sa ko yamaruya do sariya do min ni a bɛ bɛn ko k'a sababuya kɛ ko ordonnance do ordonnance min o ti dɔ wɛrɛ ye koyi ko ka i jɔyɔrɔ di maa dɔ ma waatinin kɔnɔ k'a sababuya kɛ tagabolo dɔ ye ko o baara min ni o sabatilen don an bɛ don min na i ko bisa ko olu m'a ye k'a fɔ ko dogoli ko bɛ o ko kɔnɔna la cogo si la o hukumu kelen in kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ ko waati tɛmɛnen in na a ma mɛn yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko min ye Abdoulaye Maiga ko a ye wulikajɔ caman sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni maa bɔra a kalama k'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka premier ministre jɔyɔrɔ a bɛ se ka o sinsin kosɛbɛ kosɛbɛ ko wa a ye kɔsegin min kɛ kɔsannin na kununko yɛrɛ dɔrɔn pe ko
ko ka bɔ min ye Nations Unies ale ɲɛkɔrɔ ko maaw bɔra iko kɔnɔkulu ka taa a kunbɛn wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko min ye chef de gouvernement par intérim ye n'o ye waati cogoya kɔnɔna ye sa o baara min ni o bɛna kalifa a la gafe ka fɔli la an ka fɔ tɛ indépendant ka fɔli don ko o baara min ni o bɛna kalifa la sa u danba la ka fɔ ko maa kofɔlen a lakodɔnnen don baara in kɔnɔna la ko dunan tɛ wa min ye chantier baw ye baara belebeleba minnu ni olu bɛ yen nɔ sa ko a bɛna bila o baaraw kɔnɔna la dunan tɛ baara ninnu kɔnɔna la fasiri min ye Musa Sayon Kamara ale ka fasiri don a bɛ indépendant kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. Indépendant kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ damadama la an ye mun sugandi u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye an balakaw ye musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko ka bolifɛn sen fila min ye motow ye sa ko n'i y'o jateminɛ Bamako faba kɔnɔ sa ko musow bɛ denw banbu u kɔ la i n'a fɔ gafe Soir de Bamako daba la cogoya min na sa ko ka yɛlɛ moto taxiw ale ni moto tɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu kan ko n'i y'a jateminɛ min ye Yusuf Konate ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko président de min n'o bɛ délégation spéciale kɔnɔna la mairie du district la Bamako k'a kɛmɛ ka welekan belebeleba bila ka ɲɛsin min ye maa minnu ni olu bɛ taga ni ka segin na circulation tagabolo kɔnɔna la ko hali ni k'a sɔrɔ nin waleya in ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ma kɔn pepewu fɔlɔ ko daba ka don a wulikajɔ kumaw la k'u y'a yira sa k'a fɔ ka ɲɛsin min ye Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli la ko ka ɲɛsin min ye laseli dɔ ye laseli min ni communauté belebeleba dɔ ka bɔ min ye président de délégation spéciale min n'o bɛ mairie du district kɔnɔna la sa ko a y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ belebeleba dɔ jateminɛ min ni u y'a kɛ k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye an balakaw ye musow Bamako faba kɔnɔna la sa k'u caman bɛ yen k'u bɛ denw banbu u kɔw la ka yɛlɛ min ye bolifɛnw kan bolifɛn sen filaw moto taxiw n'a ɲɔgɔnna gafe yɛrɛ kɛmɛ k'i sinsin o kan ko o ko bɔ a la min ye muso lajɔlenw fana ye ko olu caman bɛ yen nɔ u ka lajɔli a kɛto bɛ kuma kɔnɔ o talen ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko u bɛ yɛlɛ min ye moto taxiw kan ko o bɛna kɛ sababu ye sa ka na ni gɛlɛya caman ye min ye ni circulation ni o gɛlɛyara tagabolow kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa ko mairie du district y'a yira sa k'a fɔ ko hali ni k'a sɔrɔ u ma ŋaniya belebeleba ta fɔlɔ ko min ye délégation spéciale min n'o bɛ mairie du district kɔnɔ k'u ko a kana bali maaw la don nataw kɔnɔna la sa n'u ye ŋaniyaw ta k'a yira k'a fɔ ko min ye den fitininw ye sa olu kana Bamako la bilen ka yɛlɛ min ye motow kan taga ni ka segin kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔ cogo si la ko o kelen fana min ye muso minnu ni olu lajɔlen don ka wulikajɔ ka o sabati a ko kɔnɔna la yaasa olu fana kana ye min ye moto taxiw ni motow kɔfɛ tagabolo dɔw kɔnɔna la tagabolo minnu ni a bɛ kɛ sababu ye sa ala k'an n'a cɛ janya ka na ni masiba ye ka na ni gɛlɛya ye sirabakan kasaraw n'a ɲɔgɔnna kɔnɔna la ko délégation spéciale min ni a bɛ mairie kɔnɔna la mairie du district min ye Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli la ko u ko gɔri de don gɔri min ni u b'o di la nin waati kɔnɔna la a kana bali maa la don nataw kɔnɔna la n'u ye ŋaniya ta ŋaniya min ni o bɛ kɛ suspension yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma fasiri an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ belebeleba la koyi wulikajɔ fɔlɔ min ni a da b'a la sa o ti dɔ wɛrɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Algérie jamana kana se Mali jamana ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa bisibasa min ni o tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛfɔliw sira fɛ ka ɲɛsin min ye ONU ka tribune hakilina ma sa ko a bɛna fɔ ko maa dɔ yera baara ninnu kɔnɔna la sa minnu ni olu fana ye perepere latigɛ kɛ ko ye k'o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye ko Maroc jamana olu ka lasigiden min ni o bɛ ONU tagabolo kɔnɔna la sa ko ni o ye Omar Hilal ye Omar Hilal ko ale ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye ONU ka tribune kan ka ɲɛsin wulikajɔ ma ko ye ko bari wulikajɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa k'a bɛna fɔ ko a ye gɔri belebeleba turu Mali ka kumakan na kumakan min ni Mali y'o ta ka ɲɛsin Algérie jamana ma ko a y'a yira sa k'a fɔ ko ale min ni ale ye Omar Hilal k'a se min ye Maroc jamana o tɔgɔ la ko min ye tiɲɛ ko u b'a sinsin ka di Mali ma ka ɲɛsin Algérie ma
k'u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali jamana ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ, Mali jamana ye kumakan minnu fɔ ONU ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin Nations Unies ka tagabolo kɔnɔna la, ka ɲɛsin Algérie jamana ma, ko tiɲɛ dɔ bi tiɲɛ don sini ka ɲɛsin Algérie jamana ma. Maroc ɲɛmaaw olu ka fɔli don. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banbagaci waleya ye u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa, ko Sahel jamana kɔnɔna la ko ni ye Maroc sen bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maroc ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɛfɔli la ko ni Algérie sen bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn. Maroc ɲɛmaa jumɛn don? Omar Ilale, ale min ni a bɛ ka Maroc jɔyɔrɔ fa ONU ale ɲɛkɔrɔ nin waati kɔnɔna la lajɛ belebeleba in kɔnɔ. Nouvelle Horizon maaw u da b'a la, u y'a sinsin ko ye min ye Seydou Konate ale ka fasiri don. A ko min ye nin représentant belebeleba in ye ka bɔ Royaume marocain ale okumu kɔnɔna la sa, ko a ye nin wulikajɔ kɛ k'a ɲɛfɔli kɛ kunungo k'a yɛrɛ kɛra tare ko ye. Ko Omar Ilale ko a kɛlen ka kuma ta ka ɲɛsin min ye Assemblée générale min ni o bɛ ta ko 79nan na Nations Unies tɔgɔ la, ko a y'a yira sa k'a fɔ ko foli belebeleba a b'o di min ye jamana fɛn fɛn ni olu bɛ Nations Unies okumu kɔnɔna la, ko ka kɛɲɛ ni o wulikajɔ ninnu ye. Ko a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali jamana a ye kuma yɛrɛ daminɛ ni o ye. Ko Mali jamana ko a ye ŋaniya dɔw ta, ŋaniya minnu kɔnɔna la sa ni u ye gɔri turu waleya kan, waleya min ni Algérie jamana ni a b'o ta la ka ɲɛsin Mali jamana ma, ko banbagacimaw olu dɛmɛli ko tagabolo siraw fɛ. Ko a donni kama min ye Mali jamana ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa, maa caman bɛ yen nɔ ko olu sigasigara o okumu kelen kɔnɔ. Ko min ye Algérie ɲɛmaaw ye olu fana ye kuma ta, o ɲɛmaaw ye kuma minnu ta ko u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ kumaw tɛ bi tiɲɛ kumaw tɛ sini. Bari min ye Maroc jamana ye sa, ko olu b'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Mali ɲɛmaaw ye ko u ye kumasen minnu ta, kɛrɛnkɛrɛnnen la ko chef de diplomatie yu tagabolo kɔnɔna la fo ka na se colonel Abdoulaye Maïga a ye wulikajɔ minnu kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka ɲɛfɔliw kɛ Nations Unies ɲɛkɔrɔ fo ka na se laban min ni o kɛlen filɛ nin ye. Ko Maroc ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ gɔri turu waleya in kan, wa waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ko u b'a tiɲɛ tigɛ ko ye. Ko y'a yira k'a fɔ ko ni ye Algérie sen bɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛyaw la, gɛlɛya minnu ni o bɛ jamana worodugu yanfanw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Sahara kɔnɔnaw la, ko a tɔ o b'a dɛn. Ko min ye Maroc ye u ka nin kumakan bɔlen ka bin kaban, ko a kɛra tare ka sababuya kɛ kumaw de don, kuma minnu ni a kɛra sababu ye sa ko ka yelen fitinɛ yelen ko ka o bɔ ka bin ka ɲɛsin wulikajɔ ma, wulikajɔ min ni Mali ɲɛmaaw su fara tile kan ko ni u b'a k'o bɔ ka bin ka ɲɛsin Algérie jamana ma, k'a yira k'a fɔ ko Algérie de ye jamana min ni a bɛ bisibasa k'a ɲinina ka o si Mali kɔnɔna la su fara tile kan. Min ye Maroc jamana ye ko u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka nin kibaruya di ninnu olu ka nin waleya ninnu ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, min ye Omar Ilale ye ko a kun tɛ dɔ wɛrɛ koyi faamuyali o bɛ se ka na baara kɔnɔna la cogoya minnu na Organisation des Nations Unies maaw u ka bɔ a kalama k'a fɔ wulikajɔ caman bɛ yen, wulikajɔ minnu ni Mali minisiriw ni ani Mali ɲɛmaa minnu ni olu bɛ yen bi n'u kɛmɛ ka gɔri turu a kan, ko ni ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ka a sen bɔ a fɔɲɔgɔnkɔw la sa ko a tɔ b'a dɛn. Fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la, Seydou Konate ale ka fasiri don, aw bonya b'a la. An b'i bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin Info Matin ma. Info Matin a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la ko ye. A y'a yira k'a fɔ ko min ye Teza Watene ni o ye jamana worodugu yanfan ye Mali kɔnɔna la sa, ko o labilali ko maajuguw fɛ ko wulikajɔ belebeleba don. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko secret opération inondé ko o caman bɛ yen nɔ ka ɲɛsin min ye Mali jamana ma ka ɲɛsin Teza Watene o bilali ko ma maajuguw fɛ ko réseaux sociaux sanfɛ. Gafe bɛ da bɛ wulikajɔ dɔ la, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali secret ye, ko min ye secret dɔ ye opération ye, ko ni k'a sɔrɔ ko o bɛ ka carin réseaux sociaux kan, ko majɛ belebeleba don. Info Matin maaw da b'a la, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ka convoi belebeleba dɔ ye faamaw tɔgɔ la, ko o ye wulikajɔ sabati blendew tagabolo kɔnɔna la sa, ko ni u bilala sira ni Bayartar ye TB2 o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, ko o wulikajɔ min ni o kɛra ka kun ɲɛsin min ye Teza Watene kɔnɔna ma, ko yanni min ye bolifɛn ninnu ni minɛn ninnu kɛlɛkɛ minɛnw tagabolo kɔnɔna la, yanni olu bɛ se min ye tesali de kɔnɔna la, i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya minnu na k'i ɲɛsin tesali
fanfɛla ma sa ko gɛlɛya belebeleba ko o nana ye waleya kɔnɔ gɛlɛya sugu jumɛn ko don ko kibaruyaw a bɛna fɔ ko maajuguw ye kibaruya sɔrɔ Mali faamaw olu ka wulikajɔ an'u ka mouvement na ka ɲɛsin min ye Teza Watène kɔnɔna ma gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko n'i ye réseau sen bɔ o waleyaw la sa ko a tɔ b'a dɛn ko k'a sababuya kɛ labɛn caman bɛ yen min ye Mali finitigiw ye n'o ye Mali armée régulière ye ko u b'olu sabati maajuguw ko olu bɛ bɔ o kalama k'a sɔrɔ min ye Mali finitigiw ye olu ma tila u ka baaraw yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la u da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn septembre kalo tile 30 ko réseaux sociaux sanfɛ ko min ye embrouille belebeleba ye sa ko o nana kɛ ka ɲɛsin min ye Mali ka kɛlɛkɛcogow ma n'o ye stratégies ye expert belebelebaw n'o ye maa belebeleba minnu ni olu bɛ kɛlɛkow kunna Mali finitigiw tɔgɔ la olu k'u ye wulikajɔ minnu sabati ko n'i y'a jateminɛ info matin ka ɲɛfɔli la ko o wulikajɔ minnu ni olu bɛ kɛ su fara tile kan a ka kan ko olu ka to gundo de la o tagabolo kelen in kɔnɔ ko min ye service de communication min ni o bɛ armée kɔnɔ ni o ye DIRPA ye direction de l'information des relations publiques des armées ko n'i y'o ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛ su fara tile kan ko u bɛ laseli minnu kɛ a bɛ ɲɛfɔ k'a fɔ laseli dɔw bɛ yen olu tɛ ɲɛfɔ cogo si la ko bari o n'a ta o ta maajuguw bɛ bɔ a kalama cogo di gafe yɛrɛ kɛmɛ ka o ɲininkali tɛnku ko n'i y'a jateminɛ o wulikajɔw de kɔnɔna la sa ko a bɛna ye k'a fɔ ko min ye kɛlɛ in ye ko a ma daminɛ yɛrɛ jango k'a fɔ ko a banna koyi ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la info matin ka ɲɛfɔliw la ko secret caman bɛ yen nɔ kɛlɛko ninnu bolo kan ko o bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ sɔrɔ min ye réseau kan hali ni k'a sɔrɔ a tɛ sɛbɛnni gafew kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ finitigiw m'a di yɔrɔnin kelen ko bari ko kala bɛ tila ka taa tur'a la k'a sababuya kɛ tile bɛ bɔ o yɔrɔ la wulikajɔ min ni o fɔn bɛ ko réseau fɛ ko a bɛ tila ka taa sɔrɔ o wulikajɔ de tun ye tiɲɛ ye min ye Mali finitigiw olu ka wulikajɔw don ka ɲɛsin banbagacimaw ma ko kuma caman min ye faama maaw ye u ka wulikajɔw caman bɛ yen nɔ sa olu bɛ lakodɔn min ye maajuguw fɛ k'a sɔrɔ a man kan cogo si la ka bɔ o kalama k'a sɔrɔ wulikajɔ ninnu olu ma sabati ko n'i y'o baara bɛɛ lajɛlen jateminɛ info matin ka ɲɛfɔli la sa ko a sera ten min ye Mali finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya faamaw u ka kibaruyaw a di cogo kibaruyaw a fɛsɛfɛsɛ cogo kibaruya latikaw baara bɛ kɛ ni a ye sira jumɛnw fɛ baara tɛ kɛ n'a ye sira jumɛnw fɛ ɲɛfɔli jumɛnw kan ka kɛ ɲɛfɔli jumɛnw man ka kɛ k'a sera ten sa min ye Mali armée ye u ka o jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ baaraw tagabolo kɔnɔna la u yɛrɛ kɛmɛ ka gɔri turu min ye DIRPA ale ka communiquéw caman tagabolo la sira caman fɛ fasiri min ye Seku Ba ale ka fasiri don a bɛ info matin kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu joona joona ni min ye farikolo ɲɛnajɛ ale sira ye kɛ an bɛ segin ka na min ye l'essor kɔnɔna la faso ka gafeba a y'a yira sa k'a fɔ ko sennadolantan o hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw fan fɛ an ka sɛ kasi dondo belebeleba dɔ bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko Agɛyisa Jara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Agɛyisa Jara a ye wulikajɔ caman kɛ min ye Mali sɛ kasi dondow musomanw olu cɛla a yɛrɛ kɛra jalatigiw ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ min ye Agɛyisa Jara l'essor ka ɲɛfɔli la Jɛnɛba Bagayoko ka fasiri don ko a y'a ka valise k'o ta k'o da min ye PSG kɔnɔna la ko ye PSG tɛ dɔwɛrɛ Faransi tɔn don min n'a bɛ wele ko Paris Saint-Germain ko min ye Agɛyisa Jara ye sa ko a bɛna a ka dolantan tɔ ko a bɛna fɔ ko a b'a fɛ ka taa o kɛ min ye Faransi jamana kɔnɔna la gafe da b'a la Jɛnɛba Bagayoko ale ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko nouvelle recrue PSG tɔgɔ la sa ko Agɛyisa Jara ko a ye wulikajɔw sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔna la Mali sɛkasi dondow cɛla wa an bɛ don min na i ko bisa ko a bɛna fɔ ko a tɛgɛnɔ yɛrɛ ko o bila la gafew la kaban koyi min ye PSG ale kɔnɔna la a tɛmɛna tɔn minnu kɔnɔna la an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen ma bari tɔn laban min ni a tun b'o la yanni a ka se PSG kɔnɔna ma sa a ye Jɛnɛba Bagayoko ka ɲɛfɔli la o de ye Gɛngan ye Gɛngan o fana ye Faransi tɔn ye ko a tun bɛ yen nɔ nin waati kɔnɔ a y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ta sa k'a ɲɛsin min ye PSG ma n'o ye Paris Saint-Germain ko Agɛyisa Jara a ye wulikajɔ kɛ don tɛmɛnlenw na Mali sɛkasi dondow cɛla a ye wulikajɔ kɛ Marɔku jamana kɔnɔ hakililajiginna Jɛnɛba Bagayoko y'a yira sa k'a fɔ ko Agɛyisa Jara ko a ye cɛlu min kɛ Mali ye sa ko cɛlu caman don tɛmɛnlenw kɔnɔna la maa tɛna se k'i dalase nin bɛɛ lajɛlen ma ko bari min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o la ko a b'a yira sa k'a fɔ min ye Mali musomanw sennadolantan hukumu kɔnɔna la sa ko Agɛyisa Jara ka nin PSG la taga n'o ye Paris Saint-Germain sa ko a bɛ se ka dɔ de fara min ye Mali dolantanw n'a musomanw olu ka yanga kan ka dɔ fara min ye
sinsin u ka dɔnniyaw kan ni o ye expérience ye ko yaasa don nataw kɔnɔ muso balontan na sa Mali bɛ mun kɔnɔ la o bɛ se ka sabati cogoya minnu na an b'a fɔ amin o tagabolo kelen in kɔnɔ min ye Jɛnɛba Bakayoko sa a y'i sinsin kan a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya min ko ni a dilen filɛ nin k'a sɔrɔla kaban dɔrɔn min ye ministre min ni ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ tagabolo kɔnɔ Mali la ka na se fédération malienne de football ko nin bɛɛ lajɛlen u ka communiquéw kɛ ka foli belebeleba ta ka ɲɛsin dolatana kɔfɔlen in ma ni o ye Aguesa Jara sa ko k'a yira k'a fɔ ko min ye sanayɛlɛ halisa ko Ala k'o tɔ sinsin min ye musow ye muso minnu ni olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la c'est la de longtemps a yɛrɛ a bɛ dansigi an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ la an y'o de fɔ Jɛnɛba Bakayoko ale ka fasiri don a bɛ lesɔr kɔnɔna la min ni o jɛlen don ni an b'an sinsin o kan o ti dɔwɛrɛ ko Joliba TV News Joliba FM su fara tile kan an ka laɲini bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don gafew kɔnɔ kumaw la todunkan na ka fɛsɛfɛsɛ yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na majɛ o majɛ ni a y'o ye baara ninnu kɔnɔna la an y'o de fɔ o majɛw ye anw ka majɛ ye n'o tɛ min ye gafe sɛbɛnnaw olu ka majɛ tɛ maa minnu ni olu fana bɛ an dɛmɛ la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ka majɛ tɛ cogo si la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé man di la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio man di la Joliba TV News Joliba FM si baara don Ala ka tile hɛrɛ